Joliba TV Jabarani filɛbaw ani Joliba FM lamɛnbaaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye ka yala ka fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan min an ko jama ko di jɛmukan bɛ sigi walasa ka maaw wele ka na kɛnɛ kan an ka se ka kuma jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ bi an y'a maa wele ni maa saba min ye sifinnaka saba minnu ka wuli ka jɔ ka bon kosɛbɛ surtout jamana yɛrɛ jɔli sira fɛ nin waati in na min ye Modi Cɛmɔgɔ Sidibe ale ye président Mojep Mali Anko Faso donc ale ye o ɲɛmaa ye ani ale kɔni b'an bolo nin kɛnɛ kan nin waati in na Thierno Mamadou Diop o fana b'an bolo nin waati in na ale ye président et porte-parole de MJPLMP Mali voilà Mali ale fana b'an bolokɔrɔ nin waati in na fo ka taa min ye Abdoulaye Masina n'a yɛrɛ y'o fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn o ye M5 RFP sans dɔn comme tendance yɛrɛ ka ca o tendance Imam Jara Jalo dɔn AMD tendance kelen de ye M5 ye tendance fila ye parce que tendance Sogɛli bɛ yen tendance Imam Jara fana bɛ yen nin waati in na donc ale ye sifinnaka ye min bɛ o comité stratégique fana kɔnɔna na nin waati in na an ni olu de na jɛ nin waati in na walasa ka masala bɛna boli fɛn damadamani kan nin waati in na jamana kɔnɔ ka jira k'a fɔ min ye président Assimi Goïta ani délégation ba dɔ kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo nin waati in na ka taa Sine jamana kan min ye forum sino-africain nin waati in na an b'a fɔ o kɔni o bɛ o kɛnɛ kan n y'a fɔ cogo min délégation caman bɛ yen ni délégation jateminɛ ministre de la défense b'a la ministre de l'énergie et de l'eau b'a la fo ka taa nin waati in na ministre des finances ani nin waati in na ministre de commerce olu bɛɛ bɛ nin kɛnɛ in kan walasa ani waati in na ka se ka baaraw kɛ mais o bɛɛ fana tɛ se ka taa ka sɔrɔ min ye ministre min bɛ ani jamana wɛrɛ fana ko ɲɛnabɔbaga min ye Abdoulaye Diop ale bɛ kɛnɛ kan sabula bibi in na ani jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli ale de bɛ o kunna donc ale fana bɛ délégation kɔnɔ nin waati in na ni tagama in bɛna nafa jumɛn de se Mali ma nin waati in na k'an bɛ se ka sigi n'a ye n'Ala sɔnna an da bɛna don o la ko walawala ka bɔ o la nin waati in fana na ka jira k'a fɔ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ géopolitique dɔ kɔni bɛ min ye jamana yɛrɛ kɔnɔ bi nin waati in na surtout an ni Tezawatani kɔ kɔfɛ an y'a ye ani Ukraine ta kɛra cogo min fo ka na kɛ attaque min kɛra Burkina faamuyali jumɛn bɛ se ka sɔrɔ sabula an y'a ye nin waati in na Nigeria général dɔ fana bɔra ka ci dɔ fɔ nin waati in kɔnɔ ka kɛɲɛ ni wulikajɔ ye ni a ka bɔli ye Niger donc ni contexte géopolitique mun bɛ se ka faamu a kɔnɔ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ pour que bɛn ni keleya min bɛ ka ɲini an da ka sɔgɔ dɔ la fo ka taa an bɛ taa kuncɛ ni min ye nin waati in na o ye min ye transition o kɔni ye san 4 sɔrɔ transition min an bɛ se k'a fɔ Abdoulaye Masina olu kɔni ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ walasa IBK ka fanga u ka se ka ɲɔngiri san 4 kɔfɛ bilan jumɛn bɛ se ka dresser transition ye n'Ala sɔnna an danna don o la nka an bɛna kɛnɛ yɛrɛ dayɛlɛ min ye n'Ala sɔnna a tɛ mɛn o ye an ka opérateur économique ba fana ye min ye Mamadou Sɛnsɛn Kulubali ye a ye bɔli dɔ kɛ kɔsa in na min bɔli min an bɛ se k'a fɔ a kɔni ye mankan caman kɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la da bɛna don o la nka yan'o cɛ an bɛ kuma di an ka maa wele ma min ye Modi an b'a daminɛ n'ale ye nin waati in na dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma nin waati la. Bon d'abord n b'i fo i ka weleli la i ka kɛnɛ kan ani ka n co-débatteur fo ani minnu bɛna hakilina falen kɛ jamana tagabolo ni i yɛrɛ bɔra ka kisɛ damadɔ minnu suganti k'an ka kuma o kan ka maliyɛnw fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ka dugawu don kɛ jamana ye sanji ko la sanji min bɛ ka na ni tiɲɛni ye Ala k'a tɔ kɛ sanji hɛrɛma ye mɔgɔ minnu degun fana sɔrɔ Ala ka nɔgɔya kɛ olu ye nin ko in na ka tila ka dugawu don kɛ mɔgɔ minnu binna jamana ko la victimes militaires et civils Ala k'u dayɔrɔ sumaya Ala ka hinɛ k'u ye Ala k'u kaburu nɔrɔ. Amin yarabi. Masina an bɛna i fan fɛ dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma nin waati in na. Tɛmɛnɛ Enugula n bɛ co-débatteur fana fɔ mun ye kuma bila sisan Modi k'a ka pas emboîté ka maliyɛn bɛɛ fɔ sigiyɔrɔ mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka dugawu don kɛ comme a y'a fɔ cogo min na mɔgɔ minnu sara Maliko la ka taa indépendance la f'an bɛ yɔrɔ min bi an ma ɲinɛ an ka victimes ko les victimes du M5 du 10 11 12 juin 2020 an ma ɲinɛ ko an bɛ justice réclamer o ye toujours an ka faama minnu binna an bɛ dugawu k'u ye ka nɔgɔya da kɛ mɔgɔ minnu banana
ani fana comme y'a fɔ cogo min inondation ji kasara ka bon kojugu ɲina an bɛ dugawu kɛ ala ka dan ɲɛ nin ma et puis ka dugawu kɛ mɔgɔ minnu ka minɛnw tiɲɛna mɔgɔ minnu n'u tɔɔrɔ la ka dugawu k'u bɛɛ k'a fɔ autorité u ka dɛmɛ sama ma je crois que c'est très important et hakilila catastrophe naturelle mun déclenchera u bɛ se ka kɛ dɛmɛba ye u ma. Merci. Merci. Alors Thierno, waati na an bɛ na i fana dakuɲɛ fɔlɔ jumɛn de bolo yan'an ka don babu kɔnɔ. Musa Timine k'i fo. Foli diyara n ye. Ko débatteur fo Modi ani Musa. Donc ka maliyɛnw bɛɛ fo. Fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani fɛn fɛn bɛ Mali kɔ kan. Donc voilà. D'accord. Foli diyara n ye Musa an bɛna don babu kɔnɔ nin waati in na yanni an ka taa a kun ka di an ye an ka daminɛ ni sɛnsɛn ka sortie min ye nin waati in na ka analyse k'a kan a ye kuma damadamani fɔ nin waati in na ka kɛɲɛ ni situation yɛrɛ ye surtout nin waati in na jamana bɛ lahala min kɔnɔ donc nin waati in na yanni régie ka pɛrɛ o de nin waati in na an y'a fɔ cogo min président kɔni taara Chine ni délégation ba ye an bɛ se ka nafa jumɛn de sɔrɔ nin tagali kan puisque an y'a ye nin forum mɔgɔ caman ye a kɛ mankan caman ye ka kɛ comme si c'est la première fois comme si c'était une première sortie que Mali bɛ participer nin forum na ka sɔrɔ an y'a ye IBK ka waati fana a kun kɛra nin forum kelen kan et puis ni ma fili société min bɛ yen ko bi k'an ye contrat signé waati dɔ kun kɛra IBK ka waati o fana société an kun ye contrat d'armement signé ce qui a permis même à chaque militaire ou chaque policier d'avoir une arme o fana kun kɛra mɔgɔw y'o rappelé mais nafa jumɛn de bɛ se ka bɔ nin forum kan juste. Bon d'abord n bɛ i ka kuma jaabili daminɛ y'a laban ni yɔrɔ min i b'a dɔn n'i bɛ ɲɛmɔgɔya la an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ k'i senkɔrɔma tintin olu bɛ fɛn o fɛn ni i b'o o de kɛ nafa b'o la nafa t'o la jamana ka hɛrɛ b'o la jamana ka hɛrɛ t'o la u b'o kɛ jɛnbɛfɔkun de jɛnbɛfɔkun min n'u ka laɲini bɛ se ka kɛ jamanadenw ka wuli ka dɔn kɛ a jɛnbɛsen kɔrɔ min bɛ se k'u ɲina u ka degun u n'u ka gɛlɛyaw kɔ donc n'i y'a ta k'a jate minɛ kabiri IBK tɛ kabiri indépendance wagati fo ka na se bi ma ka taa fo wagati min Mali bɛ dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin Chine yɛrɛ ma n'o ye dumuniko sumanko fanfɛla ye fo ka na se bi ma depuis o wagati an bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ nin ɲɔgɔn ye minnu ta la k'o kɛ Chine dugukolo kan farafinna jamana caman bɛ participer a la depuis wagati jan min ye ni Mali bɛ o farafinna jamana ninnu fɛ i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ wagati tɛmɛnenw na IBK taara contrat minnu signera o jaabiw yera n'o taara wolo polisi bɛ ka pistolet kelen kelen sɔrɔ mais o contrat ninnu fana minnu signera n'i ma fili ma ɲina port sec 7 fana sɔrɔli tun b'a la n'i ma fili ma ɲina 4 points fana sɔrɔli tun b'a la donc a tɛ komi mɔgɔw bolo surtout fanga senkɔrɔma tintinbagaw minnu ɲinalen don ani hakili kɔ olu bolo ko jamana tɔw bɛ yen an de kama k'an ɲɛda lajɛ an cɛ ka ɲi ou bien an finen don ou bien an ka jan ou bien an jɛlen ou bien an de ye Mali ye dɔrɔn k'a fɔ k'an bɛ min laɲini u fɛ komi bun hadamaden n'a ka daba bɛ cogo min na kun faya kun kɔnɔ k'a bɛ tɛmɛ o sira fɛ donc ninnu tɛ se ka kɛ sababu foyi ye k'a fɔ dɔrɔn ko Mali taara Chine ko Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ ko hamina ko bɛɛ ɲɛnabɔra parce que nin tɛ Mali siɲɛ fɔlɔ ye ka taa Chine mais sɔrɔ dɔ b'a la sɔrɔ fɔlɔ ye min ye n'i y'a ta k'a jate minɛ jamana kɔnɔ an yɛrɛ b'a fɔ an ka kumalasew la mɔgɔ wɛrɛw b'a fɔ u ka kumalasew sen fɛ ko diplomatiquement ko jamana isolelen don donc ni président sera ka bɔ ka taa Chine o ye tagamasere dɔw ye tagamasere minnu b'a yira effectivement le pays n'est pas complètement isolé maintenant aspect filanan bɛ yen n'o ye plan économique ye même si je reconnais que G5 G7 G8 ninnu bɛɛ Chine t'a la donc olu ye fɛnw de minnu b'a yira sɔrɔko fanfɛla la i bɛ cogo di o sɔrɔko fanfɛla de bɛ kɛ sababu ye k'i se nin jɛkulu ninnu kɔnɔ Chine tɛ ninnu kɔnɔ ka da kun jumɛn kan ka da kan sababu min ni sira minnu bɔlen don k'u ɲɛfɔ k'i kan ka tɛmɛ o sira ninnu de fɛ pour que yamaruya ka se ka d'i ma i ka don nin jɛkulu ninnu kɔnɔ sɔrɔko fanfɛla la musakako fanfɛla la o sira ninnu dafalen tɛ Chine bolo nka a kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka t'i dama kasi gɛlɛya minnu bɛ an da la o gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo di hali si j'ai précisé n ka kuma kɔnɔ
il n'y avait jamana fin na Chine. Alors qu'on a élevé au rang de partenaire stratégique. Le Soudan qui est divisé en deux là, est élevé au rang de partenaire stratégique depuis l'Éthiopie, depuis la Mozambique, depuis. Et nous, aujourd'hui, notre problème, c'est quoi? C'est que autant jamana dobe no français ani wulu de boro nyogambolo il n'y a pas autant jamana mina ni français bo okono no Union européenne chapeautée par les États-Unis, c'est le premier partenaire de la Chine. Aux États-Unis mimbo aux Union européenne autant piloté ni aux Union européenne mimbe autant qu'on Chine ka partenaire folloy. Mais États-Unis mimbo piloté ou nous devons maintenant ta kateme djien beka Chine. Et je vais donc, ni intérêt ou tagalage, Chine ba ni Mali fait, ka do fara aka intérêt de ka djien bunankunga. Même Chine tse ake sababu ye togoshila, ko ka voko ani mogo minnu bɛ ɲɔgɔn na ou bien an bɛ fɛ ka an bɔ mɔgɔ minnu bolo même si ne bolo an t'a sira yɛrɛ kan. Parce qu'un esclave, Thomas Sankara l'a dit, un esclave qui s'affranchit ne change pas de maître. Si tu vois un esclave changer de maître, ça veut dire qu'il ne veut pas s'affranchir, mais il est à la recherche de meilleures conditions de vie pour cet esclave-là lui-même et non les autres. Donc moi, je ne pense même pas qu'on est sur la voie, mais la Chine n'est pas bien aussi placée pour que Oukaseka en demain Ninko nous parce que les intérêts sont plus orientés vers l'Occident que nous. Ok, alors maintenant, et Bodika, comment on Watina, c'est tout, Anya Yekafo et président de Fana, Brokunye, c'est tout Nafo et contre des signes, pour la ministre, contre l'armement ni Fionke, Kassoro, on sait qu'on est quand même un partenaire, surtout l'un de nos partenaires stratégiques, c'est la Russie, surtout dans le cas de l'équipement militaire. Bon, sinon, on a pas le forum de ce qu'a voulu faire en camp, ce n'est pas une première comme tout le monde le sait. Oui, terminer, il faut une question. D'abord, il faut que la Chine jamana sugu duma follow. La puissance est du ça c'est très important. Aujourd'hui, la Chine taka la tous les pays, sans exception, Chine, parce que les Chinois sont arrivés vraiment à développer, quoi jamana peut développer le maman ni Chine qui va donc des régions ni Sigasso Tassa, Katasegu, Tombouctou, Kabo, Kidali, Nani, Kayega, il va sur voie ferrée, Bella, ça c'est un développement. Donc, au Chine, même si les Chinois aujourd'hui ont intérêt, Chinois ont intérêt dans les Jatemina. Ça c'est très important, il faut le dire. Mais maintenant, l'intérêt qu'il fait, c'est à nous de voir enfin l'intérêt de ce Tchougomina. Ni accueillir le président, accueillir Tchougomina. Ani rencontré Tchougomina, ani président chinois ou président à Bissimila Tchougomina. Il va donc à Foucault, ani Ibeka ka voyager ou parce que quand voyager là-bas, c'est des blindés en carton. C'est des détournements de 1200 Chinois font un Mafoula. Et ça, mais est-ce que les blindés là n'étaient pas avec l'Arabie Saoudite en fait? Oui, ça veut dire que légèreté de combat là, l'Arabie Saoudite, c'était dans le cadre de programmation, c'était dans le cadre de programmation militaire. Donc légèreté, à légèreté de là-bas quoi. Chine, légèreté combat qu'on a. Ça veut dire qu'il y a un voisin c'est qu'à gauche. Et ça, il y a le ministre de la Défense, l'excellent ministre de la Défense, il a dit clairement que Chine et Djourubana, Watimu, embargo Banga, Amogobala, Watimuna. Il a dit devant tout le monde, mais Rekunto Kalam. Chine sera ka armement dama, France sera ka fier samaro sur le Minka Soroka ou Kawar Seguma. Ça, c'est du concret. Contrat Mounou Siena, Babo Kalama, ça, c'est du concret. Et donc, fin Chaman Beno, en Ghana, bla seulement qu'il faut à Keratan, surtout que le président est Daganin Savamoubla, les trois principes qui indiquent l'action gouvernementale, voilà, la souveraineté, le choix des partenaires stratégiques et la défense des intérêts vitaux. Maman tout respecté, Inante Barak et non fait.
Donc ça, c'est très important. Donc c'est à nous de... Si Chinois, Chinois, c'est les Chinois aujourd'hui, Chinois, quand Jamanaka, au lieu de Mumbuka Jamana, intérêt de Fanga Tebega. Ok. Et donc, on ne va la ça, on a intérêt de Mouna. Nanga 3 principes d'État. On va laisser. Ok. Sinon, moi, je sais que ni ani fanyana bena ani contrat de yere signé déjà sur place. Ça c'est très important. La technologie la technologie fananta aujourd'hui de façon militaire quel est l'état aujourd'hui ni technologie surtout dans un contexte où on a affaire avec les puissances mondiales. Donc il faut vraiment que engata aux technologies là. Et puis au fond il y a les transferts de compétences au fond fora qu'on a. Ateka fuka arma am char sandra ma buli na tiana ba jo. Ala bena chaîne de bena sigi pour que en recasser à monter. Donc il va rater timoka. Transfert de technologie, transfert de compétences nous ba fora qu'on a. Donc nous be comina pour quand qui sont sigi ni voisin ka fuka avec espoir et malheur. C'est très important. Avec espoir et surtout nous la coopération entre le Mali et la Chine, ça date de longtemps. Parce que le 3e pont malien, je pense, lors de l'anniversaire de l'ATT, cinquantenaire, ça a été offert gratuitement au Mali. Donc ça veut dire que cette coopération-là, voilà, donc ça veut dire que coopération est amena. Donc ce n'est pas la première visite, mais qu'est-ce qu'on peut retenir, comme je l'ai dit, de positif? Est-ce que nous visitons bien que ça va bien bibina, kaseka et amorbe femina kasoro parce que a fait un fois là. Oui, tout à fait. Sani madame MGLP a communiqué que Kaira présent à déplacement Mikera Katara République populaire de Chine. Faut donc on a encouragé Kosovo. Aniki la question Diaby, oui, sans plus tarder le matin, il y a sur Madena où il y a fonds débloqués pour les infrastructures en eau potable. Donc voilà ça pour les bonheurs que la population fin sabati toromina. Donc vous visitez en bas faut Kosovo. Un mouvement qu'on appelle la salutations qui est présent à visiter en République populaire de Chine parce que il y a photo Mali ni République populaire de Chine à Teria Madame Nebi depuis indépendance avec Modibo Keïta ni je crois en son temps Mao de Toumé ou Jamana Kuntigala. Mais c'est quoi d'effort. Ok. Bakoubala. Ok, Bakoubala. Mouli, on va rebondir sur le dernier passage par rapport à la visite. Et à Balakayara, vraiment, il y a trois dictons qui étaient édictés par le président de la transition sur les 3 principes. C'est dit, surtout, aux coopérations gagnant-gagnant, au moment où quand même on est l'un des partenaires stratégiques avec la Russie sur le cas de l'armement. Bon, en tout cas, donc, c'est vrai que la guerre prévoit, mais il faut aussi le développement à long terme pour que en cas de basque parce que ce n'est pas accompagné du développement avec un fouille. Nous voyons même sur le plan de développement, est-ce qu'on peut dire nous allons sortir satisfaits puisque c'est un forum, c'est juste pour aller montrer ce que les Chinois nous proposent. Et puis, pourquoi chaque fois ce sont les pays occidentaux qui font les forums Afrique, France-Afrique, Chine-Afrique, Russe-Afrique. Mais pourquoi État, alors que nous sommes 54 États, et enfin, nous sommes riches surtout dans la diversité, on n'arrive pas à appeler ces partenaires potentiels-là, venir leur montrer la richesse africaine. Il va aller. Alice Farafina, ma chère Agnemo, ne va pas te mauvais. Il y a bien une fin. Kadam ne anga jamana la kata yoro 3 principes ni mbe kumade. Je te jure. Halisha jamana ngante Mali made. Quand je parle je précise Mali tere. Farafina de ma ka nyemo soro folo peut-être Sénégalais do soro folo quoi. Ale bum fana kelente se quoi. Fa nyogona chama de ga soro jamana kono u ka fara nyonko. Hier je l'ai mis sur ma page. Je dis ici on défile. À l'indépendance ou fait il va défiler baoula. Maintenant il faudra que n'y défilé de farafina bébé défilé n'y fait. Et c'est ce qui se passe. Sommet Russie Afrique, Chine Afrique, États-Unis Afrique, France Afrique, Japon Afrique. Voilà, c'est des leaders qui il faut reconnaître n'ont pas de vision, ils sont limités, ils ne travaillent pas à développer l'Afrique pour qu'on soit une puissance.
On n'a pas besoin de développement. Et pour le développement, c'est pas le développement, c'est-à-dire qu'on en a besoin. On a besoin d'être une puissance. Et cette puissance-là, à folo sera l'intégration africaine. Ou intégration africaine sera ou de bétaolo puissance là, c'est en ce moment qu'on peut espérer sommet Afrique-France, sommet Afrique-Chine, sommet, comme ça. Tant qu'on continue comme ça, tu vois que ni ala mɔgɔw yɛrɛ jateminɛ Assimi bɛ Chine sisan. Lala ni Assimi taara an bɛ nin sɔrɔ, lala an bɛ nin sɔrɔ, lala an bɛ u tɛ foyi d'an ma fu. I b'a ye u ye contrat fɛn fɛn signé. A contrat fɛn fɛn bɛ a si tɛ d'an ma k'a y'a ta. N'u bɛ min di fana u b'o fɔ komi troisième pont kɛra cogo min na. U dun b'a f'i ye yɔrɔ min na ko troisième pont filɛ i bolo u ye min sɔrɔ i bolo n'o calculé la k'a d'i ma i b'a fɔ k'i ka ɲi troisième pont na ou k'a kɛ pont fila ye. An ka lithium min bɛ ka bɔ Buguni ou bɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ jɔn bolo. Yɔrɔ bon chinois b'a f'i ye yɔrɔ o yɔrɔ ko nin minɛ i b'a sɔrɔ a y'o ɲɔgɔn 10 sɔrɔ i bolo. Mbalmakɛ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ et je suis d'accord avec lui. Diɲɛ kɔnɔ ma jamana ye fɔlɔ min b'a ka intérêt défend min b'a ka jamana fɛ min t'a ka jamana yɔrɔ sɔrɔ foyi labila maa wɛrɛ si ye k'i ye mɔgɔ sugu o sugu ye diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ Russie kan n'o bɔra américain. Donc n'i ko ko an bɛ développer mɔgɔ tɛna Mali développer en place la n'i ko ko lafiya bɛ sɔrɔ mɔgɔ tɛna lafiya ɲana en place la n'i ko ko jamanaw bɛ taa ɲɛ mɔgɔ tɛna mɔgɔ si ka jamana na taa ɲɛ en place la. Il faut que nous commencions à réfléchir des solutions endogènes. Le Mali qui est là dugukolo dɔrɔn ni mine artisanale ka je ne parle pas des mines conventionnelles. Dugukolo dɔrɔn ni mine artisanale ka n'a baara la ka ɲɛ san kɔnɔ an bɛ se ka à peu près approximativement an bɛ se ka taa fo 1000 milliards 1200 1500 milliards la jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ an ma taa foyi ɲini kɔfɛ. Déficit budgétaire est joli ni ma fili ma ɲina sa 800 milliards. On est capable si on travaille, s'il y a des méthodes que nous mettions en place, d'avoir plus de 1500 milliards dans notre pays. Moi, je préconise les solutions endogènes. Donc, avoko kele ame kele la, nya fa tigi chamanyana. O karsa. Ame kele la oetien. E nega molo songo beta gata do marvala ki jonga dala ko menasi mimbe fe ka mfaka ko pour ko menasi kana soro ebe do ne no ni ɲɔgɔn cɛ ni marfa mi yenga molo songo beta ga do marfa mina. O karisa ne y'i to ne n'o menasi cɛ da la marifa b'i bolo ni i y'i kunna dɔ k'a sɔrɔ kɔngɔ ye ne faga est-ce que n taara ka saya dan. Il faut être intelligent, il faut réfléchir, il faut être un visionnaire. On équilibre les choses, on ne peut pas se barrer. Il sait qu'à ta sira kelen fɛ parce que fɛnw connectelen don ɲɔgɔn na quoi. N'i ko k'i bɛ balo dɔrɔn ta ko lakana tɛ yen mɔgɔw bɛ dumuni kɛ ka faga. N'i ko k'i bɛ lakana dɔrɔn ta ko balo tɛ yen i bɛ mɔgɔw lakana kɔngɔ b'u faga. N'i ko k'i bɛ lakana ni balo dɔrɔn ta k'a fɔ ko kalan tɛ yen i bɛ kunfinw caman caya i ka dugu kɔnɔ finalement hali maracogo tɛ sɔrɔ i ka dugu la. Bon n'i ko k'i bɛ lakana dɔrɔn ta ka balo dɔrɔn ta ka kalan dɔrɔn ta ko i mago t'a tɔ si la i bɛ lakana sɔrɔ i bɛ balo sɔrɔ i bɛ kalan sɔrɔ mais o bɛɛ sɛrɛlen kɔfɛ ni min banana dɔrɔn o bɛ sa parce que kɛnɛya tɛ yen. On réfléchit, les gens il faut qu'ils sortent de ça. Aucun pays jamana si tɛ yen min bɛna Mali développer. On me parle de 107 milliards, d'accord. Mais notre wari sɔrɔli ka ɲi mais on a droit quand même à savoir à combien depuis 2020 fo bi. On n'a pas droit à armement. Est-ce que tu es classé secret défense là? Oui, les 1230 milliards là, mon secret défensier. Mon ami l'a rappelé. Mon secret défensier. Et puis les 1230 milliards, il faut que je ne suis ni du RPM. Je n'ai jamais milité dans le RPM et je n'ai jamais voté un RPM. Mais il faut qu'on apprenne à être honnête avec nous-mêmes. Les 1230 milliards, Teliala, Ibeka est expert militaire. C'est un président démocratiquement élu, un président. Allez, c'est un ordre de dit.
blindé frélaté. Est-ce que Ibeka connaît ce qui veut dire un véhicule blindé? Est-ce que Ibeka est expert militaire? Est-ce que c'est Ibeka qui est parti faire les choix de ces véhicules, de ces blindés-là? Est-ce que c'est Ibeka qui a négocié ces blindés-là? Ibeka n'est responsable de rien par rapport à ça là. Quand tu parles de choix d'un équipement militaire... Puisque c'est le chef de l'État. Il est le chef suprême de l'armée. Le chef suprême de l'armée, oui, mais il n'a pas d'expérience militaire. Hein. Mais il a des conseils normalement. Les conseils qu'il a là, les conseils qu'il a là, c'est avec eux aussi discutent avec ceux qui font les choix, avec ceux qui achètent, avec ceux qui négocient le marché. Il faut qu'on accepte que c'est dans la Constitution que le président est le chef suprême des armées. Il n'a pas d'expérience dans le domaine. Et même quand il a des conseillers qui lui conseillent là, il ne peut dire que oui. Mais il a quoi dans la substance grise? Il a quelle expérience pour dire à ses conseillers que ce que vous dites n'est pas vrai? Il n'en a pas. Il faut qu'on accepte d'être honnête avec nous. Au tableau, il n'a pas d'expertise. Il n'a pas d'élément de réponse. Les conseillers spéciaux servent à quoi? S'il n'a pas d'expérience, il n'a pas d'expertise. Ok, d'accord. On n'aura rien pour terminer. Ante foi soro. An yɛrɛ maa ɲini an ka min sɔrɔ an tɛ kɛ foyi ye an yɛrɛ maa ɲini an ka kɛ min ye an tɛ foyi ɲɛ sɔrɔ an yɛrɛ maa ɲini k'an bɛ min ɲɛ sɔrɔ wa maa si den kelen tɛna Mali dilan an place n'an tora k'an disi gosi ni nin ɲɛ ta foyi tɛ ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ. Ok, foyi tɛ ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ. Hamila Masina, donc Bodi a fait surtout j'ai remercié la même question parce qu'il y a 54 pays africains qui devaient normalement participer. On a vu beaucoup de paysans défiler quand même dans ces anciens, alors que l'Afrique quand même c'est l'émergence, c'est la jeunesse. Nous avons, comment il va faire sous ni Dougo, Napolo, au Bambolo, il y a une richesse de pays. C'est comme l'Afrique n'a à la richesse exploité les dames. Est-ce qu'aujourd'hui, 54 pays se trouvent défilés entre les différentes forums? Est-ce qu'il n'y a pas tant qu'on a cassé la Faramouanga, qui a puissance et puis après les investisseurs, parce que ni Farafin Diamana Chit, c'est que président nous qui voulait inviter Bi, qu'à faire qu'on a forum na anga Diamana kono. D'accord, terminé Bifo. Ça n'a le budget du Mali, c'est un budget mode programme. Il y a les recettes et les dépenses. Le gap, c'est 600 millions au lieu de 800 millions maudits. 600 millions. Oui, c'est juste pour vous rappeler. Sinon, c'est 600 millions. Et voilà, et le gap était comblé, qu'on appelle déficit budgétaire, était comblé par les partenaires techniques et financiers. Mais depuis qu'on a édicté nos 3 principes, donc il n'y a pas d'aide de développement. Voilà, depuis 4 ans déjà, depuis la venue de la transition, on met propre ressources aussi. C'est-à-dire impôt, fitini duru fitini munumbe dana ameka balonu ludi. Donc ça c'est oui. Ils ont demandé 26. Juru te kojugo en tant que financier, Juru an war chama bibolo. Si c'est ce qu'on appelle partager les risques en tant que financier. Donc donc ameka balonanga propre ressources dana erbe juru fitinu ta jamana tala juru de te kojugo. Voilà. Et donc pour que kana ika question aujourd'hui Assimi B Chine ani présent c'est au même pied d'égalité. Les gens banque à photo ta fait aujourd'hui, ça veut dire qu'ils ont compris qu'il y a une situation de non-retour aujourd'hui. Et aujourd'hui, tant que Amad Dongafo, États-Unis d'Afrique, avec la réalité aujourd'hui, il y a un ministre où ils étaient délégués par des premiers ministres, ou Tara Niger, et Burkina, Tara Assimi Feno. C'est pour dire que, voilà, au cas chef aujourd'hui, à l'aide de AES Kuna. Et n'a fera une intégration qui est à Niamey, Code des États-Unis d'Afrique d'Ama. Moi, je ne pense pas que ça va marcher avec la CEDEAO. C'est pourquoi, Anyeko Beke, Amaseka Nyesora la au-delà. C'est Jamana Sabaï Yereta pour que Akila Obenake basé pour que les États-Unis d'Afrique créent. Aujourd'hui,
ce qui est important, jamana saba kelen-kelenna bɛɛ bɛ k'u ka situation négocier u bɛ ka jɛ fana ka AES kɔnɔna na ka se ka AES bɛ se ka mun kɛ AES ni Chine bɛ se ka mun kɛ bi ani sini donc on hakili la o situation de bɛ yen nɔ et aujourd'hui comme il a parlé de budget le code minier aujourd'hui a été modifié et aujourd'hui et avant on n'avait que 10% sur le résultat. Et le résultat, ça ressort au niveau de ces opérateurs. Avec des opérateurs miniers, le résultat, c'est-à-dire qu'il va dépenser mon gars, il va voir mon sort. Nous bora nona, tout le monde sort. On devait 10, on devait cla, malika 10% bord là. Maintenant, on tourne minute là. Et entreprise nous c'est que ça joue yele ka bénéfice nous sera encore diminué donc les résultats meillirana au résultat mais maintenant maniko quoi ka bola akata sur la base bakuruba me sera fin résultat bakuruba me bola de malita be bo de là donc au code yelemana depuis des années am ga ni ka code minier yelema en desra donc Mali code minier changera grâce à cette transition là donc l'or bauxite, manganèse, cuivre et fer, ça va briller pour les Maliens désormais avec ce code minier. Ça, c'est très important. Et Dubaï, il y a l'adjacent. Dubaï, Afrako, Mali, hors de l'État Dubaï. Mali, hors de l'État Afrique du Sud. Parce que, il y a des jeunes hors pair traditionnel, c'est plus de 70 tonnes d'or chaque année au début fin quand ça m'a compté et hors de Afrique du Sud Malika hors du domaine Afrique du Sud Afrique du Sud va ponctionner kuka emblème kaka comme à produire Afrique du Sud et aujourd'hui Mali minou on n'a pas besoin pourquoi Afrique du Sud minou produit Mali là c'est parce que ça demande trop de Afrique du Sud ça nous donne. Mais à production de Kagala, il faut creuser à des kilomètres. Mali Dunta, tu n'as pas besoin de ta pour que ça nous soit. Pour ceux qui connaissent, pour ceux qui plus il est à profondeur là, plus ça va te coûter très cher. Donc au-delà, on va préférer ka dugukolo sene don dro ka sanu bo ka tana ka kuka donc au bas de bana code minier kondana ça va beaucoup apporter pour les Maliens. OK. D'accord, ça va beaucoup apporter et bon il y a c'est 54 états qui depuis entre les différents sommets alors que l'Afrique peut être une puissance. Tout à fait. C'est-à-dire Moubamba Bibina vraiment de se fédérer et puis être une puissance aussi et proposer aussi à l'Occident d'Afrique. Oui. Et code minier 2023 donc il y a en bas faut construire un euro d'offre là quand en tant qu'opérateur minier et le contenu local minier société ou des Togodan mon centre de santé ou créer école en Israël pour que population pour le bonheur de la population parce que il faut qu'il y ait clé tout OK, d'accord. Maintenant, en Bétanimi, si la régie est prête parce que nous je voulais t'expliquer qu'avant, c'était 10% numéraire, 10% gratuit. C'est-à-dire, Djamana Kono. 10% gratuit. Djamana contribuera à contribuer 10% gratuit. L'augmentation, c'est au niveau de 10% numéraire. Ça veut dire que Djamana va contribuer les 10% numéraire. On augmentera à 20%. Donc ça veut dire que Djamana va donner économie à Bossa. Donc le code minier, je l'ai lu de fond en comble. Je sais de quoi il s'agit. Même le contenu local qu'il fait mention, il y a beaucoup de tard dedans. C'est une œuvre. J'explique. Contenu local avancé bala. Allez à la 70 tonnes. Tu vois la différence. Est-ce que tu sens l'impact du contenu local sur la base du nouveau code minier, sur ce qu'ils extraient pour aller avec Itaïo. Deuxième élément que je voudrais préciser au cachet de la famille. Ibadon,
jamana in an mago bɛ fɛn fɛn na an b'a sɔrɔ yan quoi mais an t'a sira kan et puis jamana bɛ juru ta chaque 2 semaines presque fo ka f'u ye juru fitininw tɛ dɛ vous êtes financier juru fitininw tɛ dɛ jamana bɛ wari miliyari yɛrɛ de caman ta et le dernier laban min na jamana ye juru ta a kɛra 23 août ni ma fili u ye 28 milliards de demandé ni ma fili ma ɲina 5 ou bien 8 milliards dɔrɔn de accordé dɛ o kɔrɔ ye hali u bɛ juru ta yɔrɔ min na danaya man bon ye bilen tuguni ka d'a ka jamana bɛ sira min kan et puis président kunbɛn cogo Chine ani IBK différence foyi t'a u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ Tembele kɛra président e taara Masina kɛra président a taara n balimakɛ kɛra président a taara Job taara kɛra président ye cɛ aw fɛn fɛn taara Tembele ka bon ni man jan ni ka surun an mago t'o la dɛ nafa de ko don est-ce que ye faamu donc Asimi taara o IBK taara o an ɲɛ tɛ nin si la nafa min bɛ sɔrɔ jamanadenw ye dɛ an b'o de ɲini n'o nafa ko don dɛ o caman layidu taara IBK a ma ɲɛ sɔrɔ ok d'accord donc an bɛ taa tɛ layidu gansan dɔrɔn dɛ il y a des trucs qui sont signés sont concrets mais tout est signé tous les contrats IBK a signé des contrats donc si c'est on a un grand opérateur économique, c'est quelqu'un quand même qui a beaucoup investi dans ce pays-là, surtout à l'extérieur, donc aller sortir là-bas donc peut-être pour brosser un peu la situation dans laquelle nous vivons. Donc, ni Régis Pereira, peut-être on va enchaîner les 2 interviews en même temps et puis peut-être après nous allons jouer la dernière partie et puis revenir sur le plateau avec la complicité de la région. Pas du tout, c'était pas du djihadisme. C'était une frange de la population qui s'est soulevée contre l'État central pour dire que niet, il faut décentraliser, on veut prendre notre indépendance. On ne les a pas écoutés. On a voulu utiliser la force et la force ne marche pas. Il y a 2 choses qui marchent dans ce monde-là aujourd'hui. C'est l'économie d'abord et le dialogue. Pas avec les armes, pas avec des théories souverainistes et autres. Ça ne marchera pas. Il faut développer l'économie et développer le dialogue. Ce sont des gens qui sont des Maliens qui vivent au nord du Mali, qui en ont marre de l'État central à Bamako. Donc, ils ont exprimé leur mésentente, ils ont exprimé leur façon de voir les choses. Il fallait les écouter au lieu de prendre des armes. C'était d'abord des groupes armés, des rebelles, qu'on les appelle, des groupes armés non identifiés, des djihadistes. Voilà les 3 forces qui sont aujourd'hui au Mali. Et l'armée malienne, qu'est-ce qu'on peut faire? On ne peut rien faire. Il faut retourner au dialogue et développer l'économie. Ça, c'est primordial. Si on ne va pas dans ça, on perd notre temps. Et le pays va aller en décadence et ça va être très mal après, ne serait-ce que pour les dirigeants de ce pays. Ils vont prendre des coups, ils vont payer ce qu'ils ont fait au peuple malien et à l'économie malienne. C'est maintenant. Maintenant, c'est pire. Avant, on faisait du business, il y avait des compagnies aériennes qui venaient, il y avait des majors de l'économie mondiale qui venaient investir. Aujourd'hui, tout le monde est parti. On est seul. On n'est pas avec la communauté internationale africaine. On n'est pas avec la communauté internationale européenne, ni avec personne. On est devenus des souverainistes dans tous les domaines. On est souverain économiquement, on est souverain financièrement, on est souverain militairement, on est souverain alimentairement, alors que ça ne va pas du tout dans le pays. Le pays broie les noirs. La population a faim. Les entrepreneurs ne savent plus où mettre la tête. Et certaines personnes sont même parties des entrepreneurs, les 80 à 90% des entrepreneurs maliens qui comptent dans la crème de l'entrepreneuriat, ils sont tous partis. Partis où?
dans les pays voisins, comme Ils ont quitté le en Mali. Côte d'Ivoire. Ouais, ils ont quitté le Mali. Il y en a qui sont en Côte d'Ivoire, il y en a qui sont au Nigeria, il y en a qui sont au Sénégal. Voilà, ils sont partis un peu partout, exercer leur métier. Un peu partout wuli ni ye mɔgɔ min tɛ mɔgɔ denni ye surtout jamana ka kɛ ni situation yɛrɛ jateminɛ ni ye jateminɛ kɛ ni ye sincère ka kuma an bɛ se ka analyse jumɛn est ce que an bɛ se ka fɔ an kan ka jɔyɔrɔ bi vu que un grand économique c'est un grand opérateur économique de ce calibre là qui dit ça est ce que an kan ka jɔyɔrɔ an tun kan ka jɔyɔrɔ depuis kunu oui depuis fanga ma bin an tun kan ka jɔyɔrɔ parce que ni fanga in binna taayɔrɔ tun tɛ bɛɛ tun b'a dɔn. Donc an ka jɔyɔrɔ tun ye kunu ye an tɛmɛna jɔyɔrɔ hakɛ kan quoi o ye kuma jɛlen de maintenant a ye kuma min fɔ ne ɲɛ t'a la mɔgɔ min bɛ se ka nkalontigiya quoi sɔrɔ sira fɛ bɛɛ bɛ sɔrɔ ko kalama fo ni min bolo bɛ transition poche kɔnɔ dɛ est-ce que n faamu baloko sɔrɔli gɛlɛya sugu kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn. Courant sɔrɔli gɛlɛya a ye entreprise joli fermé bɛɛ b'a dɔn o entreprise fermelen ninnu bɛ wolo gɛlɛya minnu na chômage ani musaka sɔrɔ gɛlɛya minnu na bɛɛ b'a dɔn. Un seul point ma sɔn a ma min fɛ et ça a toujours été ma conduite par rapport à la rébellion quoi. On ne peut pas continuer éternellement à négocier quoi. Mais quand ils disent ils sont prêts à négocier pour une dernière fois, il fallait négocier. Il est toujours bon de négocier en effet. Tumabe a sigika fo et damu tumabe quoi. Mais sigika fo bambali tête damu te wolo ou là quoi. Nous tume kono fe nous marfata jamana kafe kama. An balimaw de do. An bɛ fala an bɛ balaw parce que an bɛ nationalité kelen devoir kelen droit kelen territoire kelen mais n jɛlen don finnen don o y'an beauté de ye o Seydou Bilen Seydou Badian Kuyate y'a fɔ cogo min la beauté d'un tapis là c'est la multitude de ses couleurs. Donc moi je me plais à ce qu'il soit même teint clair, moi que je suis noir et que d'autres couleurs. Ça, j'aime cette diversité là en tant que littéraire. Maintenant, ne n'a pas de quoi. Parce que allez le développement comment il faut. Ali ambulance douma qui va ta blouga docteur sur la nord là ou ambulance enlevé. Ni tare qui va ta sirad là ou sirad là na auto sirad là na koulou attaquer kouga barau tien. Ni war di ko gata ou be côté nyanyini ka nyanabo. Comment développer cette zone là même si je reconnais que Mali era facile développer l'inter. Hal effort doni ni état ba ni central état ba ni ka ba ke Norian Faina et en l'occurrence qui dans zone nina ni initiative nyuma fenven tagata ou nous aurait coup fatal porté aux initiatives là. C'est par rapport à ce point je ne suis pas d'accord avec lui et je ne serai jamais d'accord avec lui par rapport à sinon tout le reste je termine tout le reste je pense qu'il a raison et je déplore aussi des grands hommes mɔgɔba minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu kɛra ministre de l'énergie ye minnu kɛra ministre de l'économie ye minnu kɛra ministre ye IBK ATT Alpha ka fɛn kɔnɔ contre vérité baden bɛ ka fɔ an ka jamana kɔnɔ ces anciens ministres là ils ont peur de deux choses u bɛ siran fɛn fila de ɲɛ pour que ka bɔ ka tiɲɛ fɔ kaso ani bɔlɔlɔ burujalikɛlaw au réseau. Voilà des gens que moi, qui ne méritaient pas d'avoir des responsabilités dans notre pays. Ou tu manques un ministère, ou tu manques un fin chamaye, à la jamana kono. Parce que tembeli mogo mimbe sira, ka boka kuma, galomba be ka tigetu mami jamana kono. Fin kele mi, fin flakama, kaso, ani vidéo manu. La nation est sacrée, la patrie elle est quand même. Ne bolo jamana be bɛɛ sanfɛ mɔgɔ man ka siran ni fila ɲɛ kiti hakilina fɔ bonya ni karama kɔnɔ. Voilà des anciens ministres de l'énergie don o don contre vérité ou bɛ fɔ allez-y lire l'écrit que Madame Tal a fait. Je crois que c'est le conseil il fit conseil spécial d'ATT à son temps
énergie ko fɛn fɛn fɔra a y'a bɛɛ nkalontigiya mɔgɔ si kelen tɛ Mali kɔnɔ fo bi min bɔra Madame Tall qui fut conseiller spécial d'ATT à son temps chargé des questions d'énergie là min sera k'a contredire fo bi on nous embarricade l'endo ils nous embarquent et les gens sont assis, ils peuvent dire la vérité, ils ne veulent pas ou ils ont même peur de le dire. Oui, parce que vous n'avez bon, peut-être il y a tous les dossiers sur ces gens. Oui, mais si il n'y a pas de dossiers sur cette transition-là, on a donné 300 et quelques milliards au comité olympique pour les Jeux olympiques. Le comité olympique reconnaît avoir perçu. Le comité olympique va donner un million de billes qu'on entend à Nice, ça va de 200 milliards ni Kotara. Oui, mais parce que ça c'est indépendant et à fort. Peut-être indépendant. Wari milliard. Muga ni nani virgule 7. Ko o masé kaye recette la Sanuko la 2023 là. Toi, tu penses que faire tout le monde a fait qu'on a bête à Gabia. Ah ben, c'est là qu'on a mon aoulounier. N'a sur un mingue à Kateme, au Tegake. Ah ben, c'est là qu'on a un mingue à Kateme, n'a manjougono, Alice Jado à Moratse Gafon. Et ben, c'est là qu'on a tient Fomuna. Ok, d'accord, il c'est là qu'on tient Fomuna. Merci. Imagine donc, est-ce que c'est, comme il a dit, puisque Aoude, il va falloir qu'elle parce que pour vous, il y avait du népotisme, c'était devenu ma famille d'abord, et Yuru Chara, ça veut dire c'est comme si le président était inexistant. Donc, Aoula, qu'elle a fait Chamaka, mais est-ce qu'aujourd'hui, 500 qu'on a parce qu'il a montré qu'on est avec personne. C'est comme si on était isolé économiquement. Qu'au fait, les crèmes même de l'économie sont partis et les investisseurs ne viennent pas. Aujourd'hui, on nous boit le noir. Est-ce que Bibi, on doit craindre, on doit dire que bon, ce grand calibre, quand même, quand il parle de l'économie, c'est un investisseur qu'on doit craindre. Bon, il y a grand calibre. Il faut qu'on garde grand calibre, John Don. Comment on contexte du maintenant. Ça, je n'en disconviens pas. Alors, quand il a perdu plus de 80% de sa fortune, je ne sais pas, en 40 ans de Tarachogomi. Bon, moi, je vais comment avec il y a Simon restera là. Donc, il faut que Anado, moi, je que Vidomanu, parce que Vidomanu, ça c'est très important, c'est un aspect très important. Beba de Jamana Ngonobi, Morombe, Vidomanu Sara. Comme au Bourja, au Donendo, ça c'est connu de tout le monde. Abaga war befo 20 ans, souvé 15 fois, abaga dit bon, au d'autres qui donnent non quoi. On va pas s'attarder sur ça. Ça c'est très important. Et maintenant pour que tu as Sengo Kakumana, Sengo il a parlé de Sensi, j'allais dire. Il a parlé du Nord. Sauf que aspect Moufala, aspect géostratégique international. Conseil na tenza waten akunganga afo Ukraine de domaine de rebelle terrorisme akunganga afo ko terrorisme de glanga bla nord là akunganga aspect numbela bon maintenant anga la sengo sincère je m'excuse du terme sincère général Bini Sora kana général sincère mɔgɔ suguya jumɛn dɔn a bɛ lahala jumɛn kɔnɔna na bi a tun bɛ lahala jumɛn kɔnɔna na kunu bɛɛ y'a ni Clément ka camarade Clément ka vocal ni passé to la ye u ye kuma mun fɔ a bɛɛ a dɔnnen don a vocal bɔra tuguni o donc ni mɔgɔ min ye n'o tigi ye kuma fɔ ni maa min b'i sɔnni sigi o kan ne kɔni tɛ se k'an sɔnni sigi o kan. Parce que un opérateur économique, il y a des opérateurs économiques sérieux qui sont là, qui travaillent à la CRD, qui paient leurs impôts. Peut-être que c'est des gens, ils étaient dans une position où, à les anciens uniformes me couiller, ou peut-être que ni be barala jamana kono, ni be nafolo soro, ni jamana be nafolo, ni nafolo be doy ku jamana kono, il kanka impôt sara a sara chogola. Opérateur économique ou bien comme IBI Group, je ne sais pas ni mes publicité, mais Ibrahim Djawarabe a baraké très bien, Amatar aussi, Jamil Bitar Mumbe a bébé a baraké Malikono. Opérateur Tchamam, Mumbe a baraké bi, ou bien impôt sera malien, ou bien contribuer au Mali développement. Mais que l'emborakata isolé Katijo, Kanikumafo. Mais est-ce qu'il Ibi Fanaga position d'Obi économiquement financièrement Ibi Bayambi, Ayali immeuble
nous kura jɔ a san kɔnɔ bɛɛ y'a ye na immeuble jɔra transition de kɔnɔ a donna mena dɛ non transition kɔnɔ sinon l'immeuble bɛɛ y'a bantɔla transition voilà ti ko se ka nin immeuble jɔ transition kɔnɔna na ne sɛ je vais finir Kouranko, comme elle a investi 5 milliards ici. Je suis d'accord qu'il y a des difficultés. Oui, allez-y. Je suis d'accord que crise énergétique, c'est une réalité. Je suis d'accord que les gens sont dans des difficultés. Mais difficulté c'est une conjoncture mondialement. Jamana yorosima nogombi. Sénégal est d'accord que Malita est bien. Sénégal tout est cher fɛn bɛɛ ka gɛlɛn Sénégal la ka tɛmɛ Mali kan Côte d'Ivoire bɛ ten donc k'a fɔ k'a yira dɔrɔn n tɛ ka comparaison kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko a bɛ diɲɛ fan bɛɛ de gɛlɛya diɲɛ fan si ma nɔgɔ mais n y'a fɔ ko difficulté gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ c'est réalité de don mɔgɔ si tɛ se k'a sɔsɔ k'a fɔ ko gɛlɛya tɛ yen mais an bɛ posture min kɔnɔna na fana diɲɛ de nana an kɛlɛ jamanaw de puissance caman de farala ɲɔgɔn kan ko f'an ka tɔw ta la ko sinon an tɛ exister donc fo maliyɛnw k'o fana faamuya ça c'est très important donc pour que ka na dɔrɔn CNC ka kuma na CNC peut-être que opérateur économique caman y'a ɲini ka sɔrɔdasi ninnu ye o u caman taara yen ale yɛrɛ min ma filɛ a bɛ sɔrɔ a taara yen nɔ peut-être u ma bɛn fo la de kɛ mɔgɔ t'a dɔn mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ comme sɔrɔdasi ninnu c'est la grande miette u tɛ kuma donc mɔgɔ t'a dɔn fɛn mun passera u ni ɲɔgɔn cɛ donc k'a fɔ dɔrɔn a ye kuma minnu fɔ a tɛ kisɛ ne tɛ kala tura la wa ma jɛna a kuma fɔta l'ancien président du CNPM ka kuma ye dimanche don n terikɛ dɔ bɛ France n denmisɛnnin teri dɔ donc ale de y'a vidéo partagé k'a ci ma pour que n k'a lajɛ comme en tant que jeune leader politique ko n ka hakilina fɔ a kan bon n k'a ma n ko sans parti pris ale tun ye CNPM président kɔrɔ ye donc bibi na an nana transition na u ka conseil falenna ɲɛmɔgɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ sisan bon a bɛ ka yɔrɔ dɔ fɛnɛ fɔ min ye ko an bɛ k'an vanter ni souveraineté tout bon a bɛ ka jamana minnu fɔ ko minnu tun bɛ na dans le temps il y a les compagnies qui venaient entre autres donc o jamana ninnu je pense olu fɛnɛ sani olu ka se nin niveau ma olu fɛnɛ ye u ka intérêt jamana ka intérêt de bila ba la kosɛbɛ pour que jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ ani jamana yɛrɛ ɲɛtaga u y'o de défend u fɛnɛ souveraineté de bila ba la kosɛbɛ pour que u bɛ yɔrɔ min na bi n'u kɛra puissance ba ye mondial ye donc o de y'u lase yɔrɔ la donc dakuruya kunkurunin la ne bɛ se ka o de fɔ o la. mais Boli maintenant sisan kɔni an bɛna don o kɛrɛ parce que sisan ko in bɛ ka se yɔrɔ min o ye tension in an y'a fɔ c'est vrai les gens ont battu le pavé pour que IBK puisse quitter le pouvoir, comme on le dit, eux-mêmes, le M5 de Massina, qui ont dormi au boulevard de l'Indépendance, qui ont fait appel, qui ont bavé les pavés pour que Ibeka parte. Est-ce que, on peut dire, après 4 ans de transition, les raisons pour lesquelles aujourd'hui les Massina ont dénoncé le pouvoir de Ibeka, est-ce que on peut se faire Bibina, ou Bora, ou Moro, comme Kama ça nani puisque transition est ou ka partenariat ira ka po on a ka lutte de parachever mettre une transition civile en place et retourner dans les casernes au wati nana ka sanani première phase qui embargo nana ka bi maintenant avec un mandat duru là parce que déjà 4 ans maintenant au anniversaire vous fêtez déjà tout ça est-ce qu'il y a aujourd'hui n'en croit qu'un bilan dressé pour la transition pour laquelle ces milliers de populations ont battu le pavé au bi an bɛ se ka bilan positif dɔ tracé ni 4 ans in kɔnɔ. Mo di ka ko d'a ma. I b'a dɔn ne tɛ dɛ parce que ne tɛ dɛ Abdulkader Mayiga ale de taara sigi Mali premier ministre ɲɛfɛ ɲɛkɔrɔ a bɔlen bɛrɛ la ko jamana bɛ ka régresser o ye M5 yɛrɛ ne m'a fɔ o ye M5 Abdulkader Mayiga ko n'ale ni jamana autorité ye ɲɔgɔn ye don o don k'ale b'a f'u ye ko condition min bɛ yan ni condition min bɛ MCA la o yɔrɔ la ne yɛrɛ ɲininka o tuma Choguel tɛ premier ministre ya du Mali ou c'est pas une autorité je sais pas comment ça réfléchit ne yɛrɛ ɲininka je dis mais attends
n'ale ni jamana autorité ɲɔgɔn o tuma premier ministre sɔgɛn ye jɔn de M5 président comité stratégique et premier ministre de la République du Mali kosɛbɛ ale ko n'ale ni jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn autorité ye ɲɔgɔn ye ko condition min bɛ yen k'ale bɛ taa qui est mieux placé que le bon i b'a dɔn a ma nɔgɔn quoi maintenant deuxième élément n'i ye lakana ta k'a lajɛ yani i bɛ k'a kan na kɔrɔnfɛla de tun don Gao Kidal Tombouctou i bɛ k'a nalen centre farala kan Mopti yanfan i bɛ k'a talen transition nalen a bɛ ka na sisan esti fɛ Kayi yɛrɛ menacelen don Kayi o Nara o Yoro Yelimani o Segu ninnu o a bɛ ka na fɛn o de ye élément ye indicateur ye mɔgɔw kan ka min lajɛ mais mɔgɔw bɛ ka vidéo manu ni propagande ni manipulation min bɛ yen mɔgɔw ɲɛ b'o de la jateminɛ kan ka kɛ fɛn min kan o tununen don mɔgɔw la quoi est-ce que ye n faamu i b'a dɔn kɛlɛkɛminɛn san dɛ an ka transition ye kɛlɛkɛminɛn san dɛ ni e tɛ fɛn wɛrɛ la fo jamana ko i b'a dɔn a lakika la ko transition ye kɛlɛkɛminɛn caman san tɛnbɛli kɛlɛkɛminɛn sanni fana ani n ka gaɲɛ kɛlɛ la ani n ka kɛlɛ kɛ n sago ye tɛ kelen ye quoi maliyɛnw t'o k'o fana ye o première étape dɔ ye ka équipement san étape dɔ ye ka formation assurer étape dɔ ye ka résultat ɲini résultat ɲinini de bɛ tali kɛ étape fɔlɔ ni étape filanan faralen ɲɔgɔn kan sanni ani ka kɛlɛkɛminɛn min sanna ka ani kɛlɛkɛcɛw jɔ ɲɔgɔn na o ye siɲɛ filanan ye siɲɛ sabanan de ye kɛlɛkɛminɛn sannen ani kɛlɛkɛminɛn jɔra kɛlɛkɛcɛw la o ye résultat jumɛn produit maliyɛnw kan ka o résultat saba dɔrɔn de ɲini kɛlɛkɛminɛn sanni u ma kan k'u ɲɛ jɔ o la o t'u ka baara ye o t'u ka ko ye formation u ma kan k'u ɲɛ jɔ o la o t'u ka baara ye o t'u ka ko ye u tɛ fɛn dɔn o la sɔrɔdasiw de b'o dɔn olu bɛ min ɲini sɔrɔdasiw fɛ o bɛɛ kɛlen kɔfɛ o ye résultat ye mais malheureusement vidéomaniw saralen don ka mɔgɔ maliyɛnw gun ka taa u hakili la u ma kan ka min ɲɛɲini u b'o de ɲɛɲini u kan ka min ɲɛɲini u tɛ se k'o ɲɛɲini parce que dɔw saralen don olu bɛ ka ko bɛɛ kɛ k'u hakili nɔgɔ don n'i y'o ta k'o lajɛ i bɛ ka tile la lakana n y'a fɔ cogo min na yanni i bɛ k'a kana j'ai expliqué ça courant ko la i bɛ k'a ka wagati la n tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn dɛ ne ye courant sɔrɔ kalo 3 fu covid kɔnɔna la maintenant sisan n tɛ fu kɔ dɛ n bɛ fɛ ka unité yɛrɛ ta u b'a fɔ ko ji donna serveur ou bien n b'a fɔ n ko n bɛ courant yɛrɛ n bɛ unité yɛrɛ ta n tɛ courant yɛrɛ sɔrɔ n fɛ maliyɛnw k'o kiti tigɛ i bɛ ka tile la ne ka wagati ne bɛ min dɔn ne tun bɛ malo bɔrɛ san 7,000 ni 100 n b'a fɔ n ko minnu tɛ du balo dɛ nantan kolon minnu tɛ ko foyi kunna u tɛ foyi dilan so kɔnɔ fo kuma n ma olu fɔ dɛ n ka mɛ nasɔngɔ bɔlaw de ma n ka mɛ minnu jɔyɔrɔ b'u la du kɔnɔ n ka mɛ olu de ma ne tun bɛ malo bɔrɛ san 7,000 ni 500 sisan ne bɛ malo bɔrɛ san fo 5,000 ni 800 600 o ye sannifɛnw balo ya fanfɛla ye sɔrɔ filɛ nin tɛmɛli dɛ ne ka dan yɛrɛ kun na dɛ ne ma foyi ye min falenna ni kɛlɛkɛminɛn sanni tɛ ani Kidal minɛli mɔgɔ caman b'o ko o dala gese an ka rappelé dɛ politique mɔgɔ si tɛ min ye Kidal perdu fanga Mali président la an ye Kidal ni Gao ni Tombouctou perdu sɔrɔdasi coup d'état de senfɛ ka sɔrɔdasi kɛ to fanga la Amadou Aya o sɔrɔdasi kelen de nana tuguni ka Kidal récupérer moi j'ai l'habitude de le dire pour ceux qui me suivent n ko Bamako ka aw diya dabila Bamako a ye cortège baw dabila a ye concert baw dabila gɛlɛya b'an balimaw kan centre la gɛlɛya b'an balimaw kan nord la gɛlɛya b'an balimaw kan yan ni yan fo k'a dɔn ko Mali tɛ Bamako ye mais ne bolo a sera fana mɔgɔ min fana bɛ ka Kidal k'u dala gese n'i yɛlɛma dɔrɔn Kidal récupérer la olu nana Kidal sɔrɔ Mali fɛ fɔlɔ de n'i y'a mɛn a bɛ occupé o a occupé la cogo min na sɔrɔdasi coup d'état de y'a kɛ o wa sɔrɔdasiw de nana libéré o temps ne b'a fɔ mɔgɔw ye a ye diya dabila Bamako a ye kulonkɛ dabila Bamako a y'a dɔn k'an balimaw bɛ gɛlɛya la centre ni jamana fan tɔw la o temps a sera k'a fɔ olu fana ye
Kidal Mali dan tɛ Kidal ye quoi. Donc u k'a to mɔgɔw ka ni an ka ɲɔgɔn quoi, an ka nakili quoi. Ok, d'accord. Voilà. An ka nɛrɛ kɛ Masina ni puisque il y a fort ni ko yɛrɛ kɔni b'a parce que aw kɔni ye i bɛ ka gouvernance décrier yan pendant des mois désobéissance civile fɛn bɛɛ kɛra sɔrɔsiw nana a ka lutte parachever i n'a fɔ olu yɛrɛ y'a fɔ communiqué fɔlɔ la cogo min mais 4 ans après surtout aw yɛrɛ bɔra ka anniversaire fêter 4 ans après, est-ce qu'on peut dire que Bibina a fait un bilan dressé qui est satisfaisant par rapport à votre lutte? Voilà, merci terminé. D'abord, comme il y a des désobéissance civile, il faut accueillir la jeunesse là. Jeunesse il y a des désobéissance civile qui avec la yéreniana. La couverture. Si tu as un peu de Moussa Balé, de Moussa Salat, comme ça, la Boutina, allez sur le canal technique. Donc, femme Bekeri yéreniana, même profiter qu'à une jeunesse il faut. Nous sommes à désobéissance civile que même si l'administrateur, la gastronomie française. Non, mais nous makala. Parce que la raison pour les gens ont participé de manière la gastronomie française. L'admirateur de la gastronomie française, même si à l'époque, il y a beaucoup de jeunesse M5, mais on a une jeunesse M5. Parce qu'il y en a des coups et très bouquets, des obéissances civiles. Donc, aucun bi content soroya on était ta transition là ko imam Niafo à travers Shogel ce jour-là qui était le président du comité stratégique Ali Nana Jeunesse qui était donc il n'est plus non on lui a notifié ça par voie du chef il est militant de base en commune 5 donc on lui a notifié ça par voie du chef il a été comité stratégique présent donc Ali Nana Jeunesse imam ko kanga désobéissance civile jo kanga travuke parce que agenda ukumbu bolo jeunesse des tableaux boko kwanta jo ame continuer et en continuant ordinana wolo parachèvement. Donc ça c'est très important. Aujourd'hui en 10.17 mesures, il y a ce qu'on appelle dedans qu'il faut auditer la transition. En bon dynamique qu'on a, transition de auditer oui. Les responsabilités seront situées. Il faut faire que à Belovo, au banga mesure qu'on a. Donc, fin chamambe au banga mesure qu'on a. Mais bi niko kanga taka laje akiumununkera. Par exemple, sécurité là. Aujourd'hui, Modi en a parlé à Brossé. C'était des villages brûlés, c'était des populations déplacées. Est-ce que le déplacement, est-ce que ça réduit? Parce qu'aujourd'hui, quand tu prends le centre, par exemple, le cas de Bankas, c'est des milliers de villages qui sont là. J'en viens. C'était des villages brûlés. Subalda, oui, tradition qu'on a de là. Oui, au clé de la tradition qu'on a. Mais maintenant, en tant que village où non, ni fongo fengera ni attaque kera chugo amta riposte ke. Donc ça c'est très important qu'on faut moyer. Mais maintenant mounye et kafoko sécurité à 100%. Atteint. Ame kodo de que pour que quand on est en position de force pour négocier, ils ont parlé de négociation. Tout le monde sait que tout le monde est unanime là-dessus. Il faut négocier à un moment donné, mais il faut négocier en position de force. Ça, c'est très important. Les acquis de la transition aujourd'hui, quand on était avec nos partenaires, nos anciens partenaires, en tout cas, avion, tout ce qui a boka, faut qu'il reconnaissance, simple reconnaissance là. Ou qu'on va faire des coups comme entraînement dans les zones là, on a assez, on a sans faire la contente, on a dougmana contente. Donc, directive de mesdames. Mais maintenant, aujourd'hui, nous, en réalité, on a fait une décision, on a avion, ni fait mana kéromi, attaque mana kéromi, on a avion voulu kata frappe en sagoya la kasurama blanc. Ça c'est un acquis. Donc nous on a tellement bien. Mais maintenant, comme Messala Kantouni, on est dans un environnement géostratégique qui est international. Il faut tenir compte de ces paramètres-là. Sinon, j'ai dit que 100% sécurité, c'est vraiment difficulté, mais je sais qu'on va surmonter. Mais maintenant, il faut aujourd'hui voler flair et transition. Il y a la partie civile et il y a la partie militaire. Mais la partie militaire aujourd'hui,
Il y a des acquis. Mais maintenant, du coup, dira Mohamed aujourd'hui, les villes, population, mais inondation, mais de la boucan. Aujourd'hui, population ou courantée. Aujourd'hui, Nafura, panier de la ménagère, Moussaka sera ou Sagoyala. Au Bénin, le John Kankou occupe là. Ça, c'est le Premier ministre. Non, Premier ministre, on a vu le cas des syndicalistes à Madoumba. Il a traité de défroqués. Mais le défroqué, ça c'est vous qui l'avez commencé. Non. C'est vous qui l'avez défroqué. Le mot défroqué est parti de votre meeting. Je vais paraphraser notre président, l'excellent Jack Boy, Ibrahima Traoré. Il a résumé le Mali à une équipe de football où Assimi le meneur. Assimi et l'entraîneur, nous sommes des joueurs et le gardien c'est le Premier ministre qui n'est pas bon. Donc tant que le gardien est là qui n'est pas bon, on va encaisser des buts. Aujourd'hui, les Maliens ont besoin de quoi? Les Maliens ont besoin de se nourrir. Les Maliens ont besoin d'aide pour que problème d'inondation, qu'on gigile. Les Maliens ont besoin de quoi? Quelle solution ils proposent aujourd'hui pour les Maliens? Assimi est très très occupé dans le domaine de sécurité là pour que occuper une question. Et je crois que pour terminer, dernier temps là-bas, il faut Assimi. À présent, dernier temps, il ne sent pas le gouvernement. Donc, il faut que vous barre de guerre. Ok, d'accord. Il faut que vous barre de guerre. Peut-être avant le dernier tour de temps. Oui, Tcherno Niwatina, par rapport au bilan de ces 4 ans-là, est-ce qu'on peut dresser un bilan satisfaisant? De dresser le point. Oui, on commencera Canada depuis la rectification. Donc, à Madame Lakana, 600. Donc, en fait, mes boulevards en tant qu'afficheur, avec grand et tout. Donc, comme il met à photo, à quand transition, quand on panga sur paramètre banani bien non, mima bla bala. Ka follow intégrité territoriale. Donc, ni même kai au kasekata tizawaten facilement, ni même moti au kasekata sigasoube segu souveraineté entre mimi et Mala au jamana est basé l'hymne national surtout jamana fasa au kaseka blabala kosobe drapeau national nous vert jaune rouge vert ou yanka nature travailler jaune mobado sanu ban fait un mais code binego ni le contenu local et aussi rouge jeli munu bonanga jamana que ça soit victimes civiles et militaires ka tashibla kubeye ala ka daros ma badabada dali ala kono beladjere donc bakuru bala net mais c'est ka OK maintenant c'est sa dernier tour de ta moli ni watina tata vous qui face à face ni machine tia parce que watina Premier ministre Koduna a Premier ministre de Louga camarade de l'utile avant que l'implosion même de ces M5 là devienne deux tendances. C'est vrai, ils l'ont notifié en tant qu'ancien président du comité stratégique, mais Shogel, lui, il se tient comme le président du comité stratégique. Anyaye ni wati naka mrofla kuminaka do berela minye kader ni bubaye au bora. Donc ça veut dire que cet M5 là existe, le M5 tendance Imamou Diarra. Présent par intérim jusqu'à présent au pays. Donc, jeunesse Fana Chilendo, il y a la jeunesse qui est menée par Jack Boer, donc Massina fait partie. Il y a l'autre jeunesse aussi de l'autre côté. Il y a Tairouba qui s'est dit aussi président du comité stratégique, qui suspend toutes les instances. Bon, par fini, en tant que récépissé M5 là quoi. Voilà, récépissé de récépissé bon, on a sorti là-bas, il faut interdire toute activité du M5 pour que Jamala. Au-delà de M5, c'est que tu as Nyoronka. Ne afiyo nganga shiraya tu kunune ngobita kwa ngobia même kono kwa jugune shiraya. Donc maintenant, ni ko yere petoko mi sisa. Faire du mieux pour que même politiquement tension cassée qu'à baisser parce que avec quel puisque ça a internationalisé parce que c'est comme si c'est le combat de l'Ukraine qui c'est l'Ukraine Russie ou de beka takanani watina sama be kono ka keleke on yera ka foro kono faire du mieux pour que politiquement tension ka jigimane o cassé ka do dakelen fait anga se ka mbolo mine pour faire face à ça pour que basi cassé kana
Bon, je vais faire répondre rapidement. Par rapport au survol de notre territoire. Jusque-là, Malien Masoro, Migné Daloudi, Ko Tubabu, bien Mohamou Toumbe, Akuba, un avion, Balika, Panga, Jamanaka. Ou Toumbe Minfo. Ni avion ou l'agneron fait. N'a coordonné l'inter, d'obeta dog gauche ou bien d'obeta tirik et doka. Même à l'aéroport international de Bamako, est-ce qu'avion be ou l'ignoron fait? Dobe wuli de kofe dobe wuli dobe jigi de kofe dobe jigi même min kon kalama o yan balika do kidal o fana tien quoi ango fana fo quoi maintenant outuma bali en avion ta adalu ubo kuma de ko comme fin chama comme courant ko yagli wala wakati de la vidéo man dogo courant ko la ko politicien de be ka yala ka filu déterré ka filu ko dugu jugoro ko de la ko malien on ta courant soro c'est cette méthode là. Donc je tiens à préciser sur la fin flana. Il va y avoir fanga mogowi. Ulu se ga fa ko sobanda te ga ketuguni jala chagu te ga ketuguni. Ko fola ko tume jeni, ko si ko te jeni. Bon, ko fola kan tume chi, ko si ko kan te chi. Nango kamba anda do ala sisha. Tiens, ben grand jour que mais on n'est pas sûr de passer la nuit chez nous quoi. Voilà, parce que le problème est il est du centre. RA reconnu ko jala shagu la transition fana ko est-ce femme ali samba ko fela folo to me dugu allez bangara ko ça n'a plus de 4 ou 5 il y a trop de déplacés surtout dans la zone avant la temeli job avant là utuma yoro jene de wasi ja wa ka wa ta do bo ci ko yoro contrainte bila ibn ibika forfaiture que dron ibe boli tu peux brûler tu peux tuer tu fuis maintenant ni ya mo ba fe kai ta ko ne reben sigia haklima gon bo famu et tiens la sécurité là ne te fait ka kuma re amon no est-ce qu'il y a une femme sinon Allah de banque nous a jaré. Est-ce qu'il y a une femme? Donc pour venir à votre question par rapport à l'apaisement du climat. L'apaisement, moi je pense que Premier ministre Kanga Walan Sema. Nta juguya la. Ma delika yenya la. Na ma jefena. Mais comment ni Mali Premier ministre de Ngante Shogel Kokala Maïga Mada, le chef de la famille Maïga. Quand on m'arrête, je parle du Premier ministre de la République du Mali, Shogel. Ne bolo ale kanga walan seme. Président Mogobe Premier ministre dola depuis Ouagatidja. Teme le Premier ministre mi jamana fle gela mi kono. Mim sega si jamana région be kono. Eb sega famu ko kidal binani biche togo de ko président marché Premier ministre marché. J'ai discuté avec quelqu'un, si j'étais Premier ministre, j'allais me rendre dans toutes les casernes du Mali. Passer la nuit, passer 2 jours, souvent aller. Kata keleke yoro la chede ou no fait. Awo kono kera ko min bi faga ngo ma min mega mo ko min faga ulute do de sorasi min faga ya. Mo min be ka do bombe ka do dugu min kono ulu dugu deunte malien deunte do deunte ya. Le président avait besoin d'un premier ministre comme ça. Malheureusement, à mon premier ministre sur parce qu'à l'air était bon. Souvent je pense que Nima Flima Ali Kati aéroport là. Je ne sais pas, ou bien Moriba ou président de l'avion arrête là. Donc, sécurité, président arrête bon, président là sur Romandie, premier ministre Corolendo, au tsega do opération choc là, à tsega Malion Faranyogonka, à tsega. Le premier ministre a eu dans le monde bien chité il veut premier ministre mi bébé Faranyogonka comme abena ka président ka orientation président ya bla bala mina bina ko de réseau c'est parce qu'il a mais afla ko okuma min foni président premier ministre président ka bara minande mais à l'air ba yere contre du mémorandum gono mémorandum taika kala ale ko premier ministre tsega ber assemblée ko président ka baraka minande premier ministre ye akilan ayo de fo no e tien min bora mémorandum kono est-ce que be bo kono
n'a sɔrɔ ale b'o de la est ce que min bɔra mémorandum kɔnɔ o tun bɛ bɔ o kɔnɔ. Et puisque est-ce que bifana Mali situation est pendant puisqu'on n'est pas dans une situation normale en exception de reconnaître il y a pas trop mais parce que ben a trop éclé nous voilà boulevard là quelques pendant bina donc militaire on a achevé donc c'est compliqué il fallait quand même deux parties ceux qui ont mené la lutte et ceux qui ont paraché la lutte car Faragnon parce que voilà parce que pour faire que là sans cela on sait ce que ça donné maintenant puisque lui il n'y a pas de pacte d'honneur et c'est ce que je dis c'est pacte d'honneur qui a été signé et moi dit état donné c'est pas j'arrive, mais puisqu'on fera, et puisque les militaires ne sont pas sortis aujourd'hui, l'autre cas n'est pas sorti pour démentir, mais celui qui garde les militaires, non, mais il fallait quand même, non, mais ni comment fera ni te tient, il faut quand même éclaircir la il va donc au premier ministre, mais coach Amanke Temeli, nega famille la mafia qui nous t'a déjà. Il m'a même le ministre d'État là, au bout de blabla kata fambe. À l'absence du président, c'est le premier ministre qui doit s'occuper en tout cas de la gestion. Mais c'est le ministre d'État qui envoie. Ni nous yere jate mene. Bon, est-ce que le premier ministre yere tendea? Ni ko jate mene quoi? Est-ce que vous comprenez? Maintenant, premier ministre fana ni jamana sharia lage aka prérogative lage gele abade mbe ale de kan ko wuli. N'a l'air bête. Femme mort de sur un ministre parce que tu sais que quand tu es premier ministre arrête, Tembeli, ni neni ejara. Tembeli, al na sur un ne fatebe. Je vais demeurer loyal et fidèle vis-à-vis de toi. Quand la intérêt au béton, machine à billahi Allah. Djenyoya ode. Bon, pour avoir aussi mérité aussi la confiance du président là, il faut demeurer, rester loyal, fidèle, faire taire ses intérêts. Exactement. Parce que maintenant, bini koko transition ga demain, président fait difficulté min kono, ima ke mo ko fangani ko wara bisega ki hakila malika bo dinga kono otro. Et je pense que président mon premier ministre de ça, fin flana mi. Ni ne président premier ministre Chia ne peut commencer nyamoko fait Malik Diaw am discussion mene on va voir ensemble am sega ja ambe anga sara parti minko pour que ka do balo la ka di jamana de ma al na te fenye folo akonbe gelia wuli ka bo doka. Bon, moi je pense que Mali on fara nyogo ka Mali on name ka se Mali on bema ou sigoro la ibe haketo me ndaleni dofo ameta fen chama no fa amet degun sorala ale ka journaliste damna ye degun sorala alhamdulillah bibe ka kambe ka fierté autant iba mériko mogo do be tie ku dreni ava fara nyogon ka autant ni tora courageux déterminé ibu be fara nyogon ka. Je pense que c'est ce de quoi le président a besoin. Donc vraiment, moi je pense président Kanga Lage, parce que président a donné un comment nyongrini yorom. Est-ce que me comment sera tout guni? Bon, il vient à dernier tabou solo. Voilà, mais comment nyongrini yorom ni comment ni président ma koloshi. Jamana degun, bega ren negebo jamana deunare. Yorom Mali président faut était mim bina, kasura bora kalama bina. Wa Malien bebe boyko, kasura dobe minum be tegare fole ko kumboloto iposhi ko. Wa naf ulu de mo laba we. Alors foko akara do wodi ulubu bolo bodoro blube farato wa rutele Machina donc ni watina c'est la même question on va répondre sur la même question bibina voilà et quand impression que mieux là parce que era au que la première série gagnon surtout dans les M5 il y en a ka fara c'est vrai que Geleo Dona bolaka mémoire donc faut na bolaka demander ka faut c'est pas souci comment chama fara bibina qu'est-ce qu'on peut faire? Bon, ce qu'on peut faire, d'abord, Modi Modi Kumana Kosoveren, Amo Kumana. Allez-y, non, 5 minutes. Voilà. Donc, qu'il faudra aujourd'hui, d'abord j'ai oublié de brosser le problème énergétique. Dans le domaine énergétique, il y a des perspectives. Moi-même, j'ai été à l'autre là. Sanangoroba, j'ai été à Sanangoroba, c'est à 20 km de Sanangoroba, plus de 20 km je crois, au centre photovoltaïque qui va nous produire près de 50 kW
Voilà, centre photovoltaïque ou solaire, c'est la même chose. Donc ça va nous donner plus de 50 kilowatts. Donc on a vu après à côté de tout ça là, au village Katafo Guidronda, la route nationale là, ça sera bitumé. Donc au autre village environnant, il y a plus de 20 ou 15 villages comme ça où le bébé désenclavé. Donc on y a fait maintenant. Djalakorodji Fanantaï. Après beaucoup de centres créer. Ça c'est du concret. Tchagadougou, ça c'est du concret maudit qu'il faut pas faire fi. C'est très important. Donc dans les jours à venir, Teklan dira avec une année d'état, peut-être un 3 mois de règles. C'est l'actif et passif qui sert. Et l'équilibre, c'est. Je suis en train de parler. Je parle de l'actif et passif. Donc quand on investit, il faut attendre un mois pour avoir le retour sur l'investissement quand même maudit. Donc dans une année, un bon résultat, oui. Peut-être dans 6 ou 7 mois, un bon résultat, oui. Au bien atténué. Et donc, pour revenir à ta question, on a besoin de quelqu'un, un volet militaire faux. Il s'occupe de ça. Assimi est très très occupé pour que Djigi Kana occupe faire nous fanana. À un moment de blas, à un moment donné, il y a confiance dans Marocain. Si il a des agendas, c'est qu'à noyer quoi. Soit Ebetika il va tuer, il va avec un munke, il te comment faire. Aujourd'hui, moi de Bora. Kafoko mogo aere grefo mogo bora kafoko uba anga amikanga candidature réclamée ko M5 ka candidat e Shogel de kuni John Benoka ofora amara batili de afwa kera banyena a vidéo be ka circuler donc ni mu me balandenda bora balamba de da donc il faut même pas ni mogo ka agenda au boulot na tseka ben akakan à faire pour que Malais soro. Ça c'est très important. Et bi ni mo kumana tu réponds. J'ai parlé tantôt du gars de Amadou Ba. Amadou Ba fait faux. Amadou Ba m'a répond. Amadou Ba pour que ka répondre nada fura ko qui est jamana na fulo de ta. Afui imata ube ika preuve brandi muma ira ka fima se jamana na fulo ma. Ou bien quand on la justice là, quand tu réponds parce que galon là. Mais Emma Tomanon fier, il en a des, il y a que nous, monsieur défaut, il est défaut, c'est syndicaliste défaut que syndicaliste manque d'ado jamana et politique là. Mais en métamé. Donc moi je pense qu'aujourd'hui on a besoin d'un premier ministre qui peut rassembler les Maliens. C'est pas forcément à Cabo M5 quand on a même s'il y a un partenariat stratégique, je vais rappeler que c'est un partenariat stratégique, c'est pas un pacte d'honneur moufou. Au terrain, il y a un partenariat stratégique entre le militaire et le M5. Donc nous avons M5 taka boloko kono fenye ka utiliser pour des fins politiques au moment opportun pour faire la pression à Masso de Mas. C'est pourquoi cette entité sur 11 ou Djera qu'a déposé qu'a fait à tes comités stratégiques présents passé à Bolo Djaïra. Donc, on a une dynamique de là. Et ça ne va pas nous, quand le gouvernement on entend que ça ne nous empêchera pas de mais est-ce qu'on ne dit pas que la lutte unie, le pouvoir divise, puisque Shogel, quand même, pendant toute cette lutte, a été votre président du comité stratégique, sachant que ni défaut Bébal a accepté. Non, mais pourquoi aujourd'hui? Parce que Tchamaba fort, puisque nous avons tendance de la guerre, tous ceux qui sont de l'autre tendance aussi, Tchamaba fort, non, ministre ou colon de Bora, gouvernement, colon de Guiana, Kapoka, poste de Charles Bichon, cause ni bien farlé, comme il est resté courageux, sans mener un bras de fer avec le président pour défendre ses composantes, la Cour de Kembe. Non, ni nana, comment on a nous faisons des politiciens mélanger faut qu'il me poste de quoi nous faisons des politiciens décrédibilisés le bas faut poste de là donc on l'a moi c'était exactement la même blé mais exemple moi j'étais au niveau de la mission d'appui à la refondation de l'État comme expert même à Konoga Boala Gasoroka au contraire mais qu'elle est moral parce que à mon poste comme Mama ina na postu comme tu sais qui te postu la kafi bet la comme okele. Donc postu côté no exemple tanyereka. Ça c'est très important. Mais quelle est que nous sera là ka lisi toute une liste dirama que nous mo genga boya.
Al Nasr aussi, si ils sont compétents, ou bien Gabono. Primature, c'est la même chose. Ok. Donc, on n'est pas dans un. Quand on a tous les tables de la banque, parce qu'elle sera. Et voilà, qu'est-ce qu'il peut faire actuellement, usuellement, pour que vraiment, ni front belle le tiara, machine à Québec politique, moi, tant qu'il est venu au bla perla, ou Kakobe, au conseil du gouvernement, pour dire que alors que il y a d'autres choses qui est la sécurité aujourd'hui. Qu'est-ce qu'il peut faire réellement? Bon, comment on a divisé souveraineté, justice, développement. On a article d'Okanga bientôt journal là. Donc, avec Mika, fêtière, que ce soit la classe politique, centrale, syndicale, société civile, PK, Faragnokan, les civils, les militaires, Beki Tege Dignoroma. Comment diviser un peuple, un but une fois. Le Mali est indivisible, donc on l'a clé pour que Jamana Besekabo ni Kokono. Ok. Moi, le minti kelen a beaucoup mana. Dernier tour d'étape. Voilà, ne bɛ ka min jateminɛ jamana ko la komi n y'a fɔ n ka kuma la président kan k'i janto kosɛbɛ mɔgɔw ka kuma bɛ ka caya mɔgɔw bɛ ka u plaignent fɛn caman bɛ yen sisan o kumaw bɛ sen na donc a k'i hakili to kosɛbɛ o la a ka jigin dugu ma quoi parce que siran tɛ saya sa dɛ yebaliya fana tɛ saya sa n'i y'a jateminɛ mɔgɔ bɛ sa soit so soit Congo donc a ka jigi a ka kuma mɔgɔw fɛ ani mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye malgré min bɛ yen a ka jamana lahalaw dɔn kosɛbɛ o kɔni ye ladilikan ye ne bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna fɛn min ye jamana kan ka taa sira minnu fɛ ne y'a fɔ siga t'a la dɛ i b'a ne bɛ kuma tɛmɛli ala ye seere mɔgɔ tɛ manipuler n tɛ mɔgɔ ka mission na foyi foyi Assimi kelen k'a fɔ ko n'ale échouera ko jeunesse malienne bɛɛ bɛ échouer o y'a sɔrɔ u bɛ ka CNT liste addictif kɛ je suis le seul Mali bɛɛ denmisɛnnin kelen min y'a ka demande do k'a fɔ ko n tɛ sara fɛ ne de don Mali bɛɛ ko n bɛ baara kɛ n tɛ sara fɛ parce que a ka yɔrɔ kuma diyara n ye ko ka n'ale échouera ko jeunes bɛɛ échouer Mali bɛɛ n an tɛ sara fɛ qu'on est prêt à travailler sans salaire donc quand je parle tɛmɛni bɛ kuma ni ala cɛ n tɛ mɔgɔ ka mission kɛ n tɛ manipuler n tɛ contrôler premier ministre yɔrɔ in président k'i hakili to a la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n'a sera yɔrɔ dɔ la président premier ministre bɛ k'a fɔ k'ale bɛ président ka baara de la ko président mana ale bila cogo min ale bɛ ten de finalement mɔgɔ b'a fɔ ko ko bɛ ka kɛ président de bɛ k'a bila k'a kɛ o la dɛ n'a sera o yɔrɔ ma président tɛ se ka bɔ a ko kɔnɔ bilen dɛ parce que faamuyali ma se yen fɔlɔ donc n bɛ dugawu kɛ ka n balimaw fo Job ani Masina k'i yɛrɛ fo i ka weleli la ka ala ka wagati wɛrɛ yira n na jamana hakilina ni jamana n'ala sɔnna waati wɛrɛ n'ala sɔnna i ni Masina na ɲɔgɔn sɔrɔ yan tuguni a tɛ mɛn n'ala sɔnna an bɛna se a kuma Masina ninnu yɛrɛ ka gestion kan n'ala sɔnna Masina kuma kuncɛ kuma na ka maliyɛn bɛɛ fo ka Job fo ka Modi fo k'i yɛrɛ fo vraiment n'an kun bɛ se ka nin jeunes ninnu ɲɔgɔnna sɔrɔ c'est très important Modi filɛ ka mun fɔ ça m'a donné la chair de poule a ye dusukun kami kosɛbɛ ka fɔ ko i bɛ taa CNT la i tɛ dɔrɔmɛ kelen minɛ ça c'est très important c'est des patriotes c'est des jeunes qui ont la tête sur les épaules voilà donc on doit prendre l'exemple sur vraiment Modi c'est très important et même wele bila ka ɲɛsin transition président ma k'a fɔ vraiment a ye mun fɔ k'a fɔ ko si il échoue c'est la jeunesse qui a échoué donc k'a fɔ an ɲɛna fana il doit gérer avec la jeunesse ce pouvoir-là, on doit partager les responsabilités. Les jeunes compétents, ça ne manque pas. Il y en a sur ce plateau, il y a Job, il y a toi, il y a Modi. Nous gestion, c'est très important. Si on va échouer, chose qui a échoué, on va tous échouer ensemble. Si on va réussir, on va tous réussir ensemble. Ça, c'est très important. Et puis, clivage,
premier ministre vraiment a ka remercier an ka na premier ministre mun se ka malien bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mun tɛ repo mun tɛ mɔgɔ repo mun tɛ réseaux sociaux kan k'a fɔ ko lui il a reçu plus de 70 000 vies en une journée est-ce que an mago b'o de la bi donc a ka premier ministre nati mun bɛ se ka malien fara ɲɔgɔn kan o de tun ye ne ka kuma d'accord donc ni Masina ka parce que ale compagnie de lutte kɔrɔ de donc c'est de bonne guerre faamuya caman sɔrɔ la bɛɛ y'i ka ta donc Timbele k'i yɛrɛ fo ka Modi fo ka Masina fo an lamɛn kulu jama bɛɛ fo malien fɛn fɛn Mali kɔ kan ani fɛn fɛn Mali kɔ kan ani aw ka régie bɛɛ lajɛlen. ok donc an y'o de fɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn sabula Diop sɛbɛn ale ye politique kan nka ani Masina ni fɛn tɛ kelen nin waati in na ani Modi tɛ kelen sabula Modi comme on l'a dit il parle avec la passion mais Masina lui il est tellement politique là que a kuma donc an bɛ fɛn fɛn sɔgɔlen b'a la nin waati in na an bɛ bɛɛ fo nin waati in na Modi k'i fo Masina k'i fo min ye Diop k'aw fo aw minnu sɔnna ka na wele k'an jaabi donc an b'a fɔ n'Ala sɔnna peut-être nin tɛna kɛ a laban ye n'Ala sɔnna sanga nin waati an b'a ɲini n'an ka wele pour que ka se ka na jamanadenw la kunnafoni n'Ala sɔnna don wɛrɛ an ka sɔrɔ sujet wɛrɛ bɛ sɔrɔ ka kɛ peut-être Modi bɔra ka min fɔ le rôle même des vidéomans dans la complication de cette guerre asymétrique que nous menons donc an sɔnna an bɛna na kuma o kan donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sa o de don parce que n'i kumana bi i bɛ nin kɛ i bɛ bɔ sa i b'a sɔrɔ dɔ bɛ taa tigɛ dɔrɔn ka dɔ kunkolo nɔrɔ a bɛ kɛ problème ye donc ni nin ko kɛra bɛɛ bɛ siran maa min bolo tun bɛ régie d'antenne na Augustin Esobew an b'ale fo nin waati in na ni an bɔra o la min ye nin waati in na Isu Sangare min ye Lamine Kulubali cɛ kana chef Morlaye Touré fo ka taa nin waati in na Musa Hayidara Saliu Hayidara ko olu bolo tun bɛ régie d'antenne na min ye k'a lase fiɲɛsuru sira fɛ nin waati in na Musa Sanogo o ne yɛrɛ tɔgɔma ye Sikaso ka den mandi ani Abubakar Traoré Katigaw ka den mandi an b'aw fo k'a fɔ ni Ala man ka jɔnjuru yira na ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ juma wɛrɛ walasa ka se ka kuma jamana babu wɛrɛ kan yan'o cɛ an b'a fɔ Ala ka su hɛrɛ di an n'aw bɛɛ ma nka Lamine bɛ ka wari ɲini ko an ka technicien dɔ bɛ yen parce que ale ka muso t'a mɛ wari t'a Modi